يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك بسوعنا، لك الدامو، لك بلو أسلام يتشن، لك فاتن من يدات أم بين على فاكانكم لبانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمبي تنايني على فاكان بوشي الشيطان على كدنا باكا فرلك رفن. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل. الله تعالى بك كاكا عيوفو آية مبا عليك كلبان ديانا كسيبا يجرى عليك كبكو كلم في الكون آيات الله الكونية عليك كبكو مبلا جيرا كنون عدم دون يبولا بعد ما حكي جيني على مثل ما تاجرا بالا بن يبولا بمدو على بكيكا او دوفو ya do ala bunya bi don joyo ya ala ka kabako kelewndi ore de adama de tabuli o de adama de sunnay fodron shaytan de yi o chemba chama mbulu ala ko gundala ka halika nyaga mala babi nyaga mala na nodi ta ere jolite jamana mun fle ni bebe kabawla ka barake no o bi nyagawla nu ka barake no di farajo beta nazaro beta wininge unno de bi mangutu kababu kula nu no di na alaire chidon jimige aka baro fo ay anno jira aka kabaku jira munun biket tamashi munun biket jira likelan yi alaka kilibandiya la aba alaka kilibandiya jira ila aba alaka si bunyana korota jira ila abida alaka singula ya la opana nyala bunyani yoro ni ala ya joro minga kan no sabatra dusuna barato bebe no barato bebe o yime ka kulu alaysa ka kutu ala tala وبالنيلسة تلقائيا اوتوماتيكما هذاك على كبويو على كبوجو على نيسرين وبنا على بويا يلي تسكن وبيدمك اسرالي ابيدمك على غشيسكي ابيدمك على كسمه كاچايا انا
aya mun na bu kuma ka ala yɛrɛ majamu ka ala bonya jira jɔn ma kan k'i sinsin o ayaw kan kosɛbɛ o de b'i dɛmɛ ka limaniya ji o b'i dɛmɛ ka ala gasi sigi a misaliya bɛ kɛnɛ kan maa min tɛ fɛn min juguya dɔn wala a t'a bonya dɔn masalan n'i ko duguba kɔnɔ mɔgɔ ma a kɛtɔ ka jɔnmaya kɛ maa dɔ la ko i t'i cogo dɔn na nin magistrat de wali nin tɔgɔ ye di colonel wali nin ye nin ye e ye fɛn min fɔ ale b'o dɔn a bɛ siran nka maa min yɛrɛ ma deli ka magistrat yɛrɛ mɛn n'i ko nin ye magistrat ye n'a ko ne mago b'o la magistrat de jumɛn parce que ale t'o dɔn ale t'a dɔn magistrat ye min ye nka duguba nin b'o dɔn i b'a dɔn o bɛ se k'a fɔ polisiw y'a ye nin don kaso la sisan mun ye nin siran mun y'a to nin ma siran nin b'a tigi bonya dɔn fɛn min fɔra sisan nin b'o bonya dɔn nka nin t'o dɔn o de y'a to dɔnnibaw mankutura innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama ko dɔnnibaw bɛ siran ale ɲɛ baa ma n'i y'ala bonya dɔn ko danganiya bi yɔrɔ bɛ siran ale ɲɛ bi cogo dɔn ala la ya rabbi ala k'an ci di limaniya la o kabako fɔli senfɛ se nana kɛ yɔrɔ jumɛn ye n'o fana ye kɛnɛ kanko ye an bɛ ɲɛ b'a la san kalo 12 ko ala de ye faama ye yuliju layla fi nahar a bɛ su don tile kɔnɔ wa yuliju nahara fi layl a bɛ tile don su kɔnɔ o kɔrɔ ye tafsirukɛla fanba bɛ fasari min kɛ o la o ye an yɛrɛw bɛ ɲɛ bɛ min na waatiw bɛ kɛ an bɛ fajiri seli yan 6 heures o bɛ kɛ san waati dɔw la an bɛ fajiri seli 6 heures nka an filɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ fajiri seli 5 heures 5h15 misiri dɔw la 20 dɔw la 25 a waati dɔ bɛ na o waati kelen fajiri tɛ se ka sɔrɔ o la an bɛ taa fajiri seli fo 6 heures sunkalo bɛnna san waati dɔw ma yan an bɛ sun tigɛ o la 6 heures walima 6h05 10 san waati dɔw ta sunkalo o bɛ na sun tigɛ bɛ taa don fo 19 heures la tuma dɔw la i b'a sɔrɔ waati dɔ kun bɛ tilefɛla kɔnɔ san waati dɔ bɛ na o waati in bɛ don su kɔnɔ waati dɔ kun bɛ sufɛla kɔnɔ san waati dɔ bɛ na o waati in bɛ yɛlɛma tilefɛla kɔnɔ dɔnnibaa caman ye ala ka nin kuma in fasari a n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ ni o de ye yuliju layla fi nahar wa yuliju nahara fi layl a bɛ su don tile kɔnɔ tuma dɔw la su ka jan tile ye ni ka tile don su kɔnɔ tuma dɔw la tile ka jan su ye tuma dɔw la su bɛ dɔ ta tile la tuma dɔw la tile bɛ dɔ ta su la o tɛ kɛ gansan koyi ala ka se dɔ dɛ e ka taa recherche k'a kan e ka taa dɔnniya scientifique ɲini ka dafɛn jumɛn bɛ seli na ni ala tɛ solili mana diya i ye cogo o cogo bɛ ala kɔnɔ dugu ka jɛ heure dɔ mana diya i ye cogo o cogo f'i ka ala kɔnɔ a k'o heure in ci na su ni tile yɛrɛ o ye ala ka kabakow dɔ ye a y'o fɔ a don dɔ ni ɲɔgɔn kɔnɔ o fana y'a ka sebaaya taamasiyɛnw dɔ ye a filɛ k'o fɔ nin hali n'o y'a sɔrɔ tafsirukɛla wɛrɛw ko a bɛ tile don su kɔnɔ a bɛ su don tile kɔnɔ olu ko an b'an don tilefɛla min na ni su bɛ na tilefɛla ka tileganfɛla gɛn ka bɔ yen k'an yɛlɛma sufɛla la ani an bɛ to su la yeelen bɛ na tileganfɛla bɛ na ka na su dibi fara ka bɔ yen dɔw y'a fasara n'o cogo ye nka a kuma fila yɛrɛ man jan ɲɔgɔn na wallahu ta'ala a'lam وهو عليم بذات الصدور وهو عليه de alimun dɔnni dunge do bizati suduri ni dusukun kɔnɔ ko tigitigi yɛrɛ ye ala ko yɛrɛ faratima yɔrɔ de filɛ
ba psiga janda am yere dan do psiga janda nyona yere dama psiga janda nyona am psiga janda ala de nit meyi ni nyoro ale ala de alimun don dugedi bizati sudur ni dusu kono ko tiki re min be kono choyire de ala bude do ambe de beti awalaysa Allahu bi'alama bima fi suduril alamin bala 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 wa inni ala dhalika min ash-shahidin yali min be dafon sukuna alamina wa ta'ala ma de dama yebli de min be amo kono min be jinaw kono min be melekaw kono e ma ayo fo melekaw ألم أقل لكم إني أعلم ما تبدون وما تكتمون أبن من دو أنا أبن من بني لما فاي مبودو ومن علي آدم الذي فملك ولوفر إني جاعل في الأرض خليفة قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون ayo fo mele ko min don ato do ala min don awna hala ire to ba man adam adlali ayo bla adam bo yati bla ka sudu sura ka alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون يما فوي من دي بك وكلو غيدو بدو كلو غيدو وابي من بني على بودو وما كنتم تكتمون اب من دو اكونو على بودو ابي من دو انا من بني باكلو إنه عليم بذات الصدور كيكادو على دي بسم كونو كونو مين بي مو كونو مين بي جينو كونو مين بي ملكيو كونو مين بي فينا مو كونو انا عندي فينا مو كونو كودو هل عندي نيون كونو كودو جامو فينا مو يا فون في عالمنا دي ابي فون في مو على بابي يا ربي ألا كان سكون سنيا ألا كان سكون سنيا وده تبان فين فين والله فناس روني دمان إنجا كدانجا إيه أتافوكم بوده على بانتم إيه أكيد كدامينجا على بود أمثلك لكاشين على بعدون أين قوين دوا كومينجا أيا دبودي إسلامية كسيكا كورتا أيا دبودي fandon nga siga here soro sigidala asoro adabo ire de ga here soro ala bodo adabo ire de kan nafasoro o de be kono ala bodo adabo de mo ki majam sigidala ala bodo la ilaha illallah ay to ngance sirika ala dil kan ji di ikhlas ala kan inshallah to ma siga fendo ala la te bi mi fo mo très simple ياك على جاتك هل بيميغني لا دافي كفين فو ماشي ياك على تنو كرا ولا بديلا كتات كاسر مين بيكون اوتوي ليه منافقو سي حلكي ماو منافقو بمين بني oni mimbu kono tekili ala ndebe diskun kono kodo ala sorola kuga kibaru yafo wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin do fla chefe u kambe ku dambe ne ala la ku dambe la harala chentere mu'minute ito wira wudu wa idha laqul ladina amanu qalu amanna wili man yakuma fo wa halu bu chesri ka akene kambaro fanake munafiqu kubokew belimania kuma fo bu chesri fara kalimania kene kambaro ke kubina misrila mo fe madawla munafiqu kubu chesri kata hal jihadu kerola hal nasru tafaka sa hal nutikela ku sebela no kon bita o be wala sa ka bangi ala kiraye sallallahu alaihi wasallam aka bangi aslamawi ka fo
ko olu ye silamɛw ye wa silamɛtɔw bɛ kɛ ka fɛn o fɛn kɛ olu yɛrɛ bɛ kɛ k'a bɛɛ kɛ yɔrɔ munafiku yɛrɛ cɛsirilen bɛ a kɔkana masirili fɛ ka tɛmɛ mumini ma nka o n'a ta bɛɛ min b'i kɔnɔ ala k'o dɔn dɛ an fɛn o fɛn ko n yɛrɛ a siran yɔrɔ ye nin de ye a jigimisɛn yɔrɔ ye nin de ye o ye k'a fɔ jaa ti ka da ala yastakhfuna min annasi wa la yastakhfuna min Allah an bɛ se k'an dogo mɔgɔw la nka an tɛ se ka dogo ala la alimul ghayb wash-shahada ko dogolenw dɔnbaa don ni koba min adamaden k'i cɛsiri bilqalbi a'malu baara dɔw bɛ dusukun fana bolo ikhlasu b'o la aqida sahali b'o la dusukun saniyali ka bɔ fɛnw ma ala tɛ fɛn minnu sirili fɛ dusukun na olu b'o la jɔn k'i cɛsiri ka ala wele a k'i dusukun saniya ka bɔ o kow la n'o tɛ i ka baara bɛ kɛ fu ye dɛ baara minnu ka bon ka tɛmɛ baara bɛɛ kan baaraw la kɔrɔtali wala kira ka hadisa nana ko olu mɔgɔw de fɔlɔ bɛ na kiyama kɛnɛ kan u ka baaraw fɔ ka tila k'a jira k'a bɛɛ kɛra fu ye a si ma kuranɛ kalanna ŋana b'a la sadakati bɔla ba b'a la mujahidu b'a la baaraw ye baara minnu kɛli ka gɛlɛn nka ala y'a nɔgɔya dɔrɔn nka ala bɛna diɲɛ ka jɔw la k'u kuma kɛ ala kama ka diɲɛ ka jɔw la ko aw fɛn o fɛn filɛ n'a ye nin ko ninnu kɛ a kuma kɛ ne kama wa ni min de ma kɛ ala kama dɛ ala de karin b'o kɔ ala t'o fɛ ala kama baara man dɔgɔn dɛ o de y'a to i b'a mɛn ko dɔ donna alijinɛ kɔnɔ k'a ye jiri bolo tigɛ jiri bolo tɛ o a y'a kɛ kun min kama i b'a mɛn ko dɔ donna alijinɛ kɔnɔ k'a ye wulu minɔgɔbaatɔ min a y'a kɛ ŋaniya min kama dɔ bɛ wulu min a bɛ don alijinɛ kɔnɔ dɔ bɛ furaji sen a tɛ foyi ɲɛ a ye mun b'u bɔ ɲɔgɔn na dusukun de bɛ ko fila in bɔ ɲɔgɔn na i bɛ mɔgɔw bɔ baara ɲuman kan k'a kɛ baara ɲuman ninnu ni ɲɔgɔn cɛ daraja la a bɛ komi dugukolo ni kabakolo ni ɲɔgɔn cɛ ŋaniya de b'a kɛ ŋaniya de b'a kɛ ya rabbi ala ka dusukun ɲuman di an ma nin kuma ninnu b'an bɛɛ siran b'an bɛɛ jɔrɔ nka ka sɛtanɛ donyɔrɔ ka ca donda ka ca tuma dɔw la ŋaniya wɛrɛ yɛrɛ t'e la baara la nka ko wɛrɛw nana poyi k'i to baara in kɔnɔ sɛtanɛ nana ŋaniya yɛlɛma i bolo sira fɛ baara ɲuman joli joli don n'an b'o ju jɔn n'a bɛ taa kunjɛ yɛrɛ diraw ni tɔgɔ ɲiniw ni diɲɛ nafa sɔrɔw la ka ca ala k'an ka baaraw kɔlɔsi ala k'an ka baaraw jɛya ala ye ala k'an ka baaraw jɛya ala ye ala k'an ka baaraw jɛya ala ye ala k'u sara kɛ alijinɛ tan آمنوا بالله ورسوله آمنوا أي لمنيا بالله على ورسوله يا كلمنيا على كشيء وفو يا أيها الذين آمنوا آمنوا على يفو آمنوا أي لمنيا قرأت كي كافرين قرأت أي سبت أكلمنيا نافر مؤمنين نافر كافر ما قرأ كلمنيا كدو أسلام لا كد على لا كد على كلا نافر مؤمن فنما كما جبت ده كذاك على يا مؤمن يا أيها الذين آمنوا آمنوا أو من لمن يرى أي لمن يرى قرأ نافر مؤمن وقرأ كي كسبتي أنا أبو فو أنزل توبا فو إهدنا الصراط المستقيم على عن كذا قبل سرت لينك قرأ كان دت لينك أما جيها كفا مسرت لينك لا على عن سبتا آمنوا بالله أي دعال لا أكعل تشينتكيا ورسوله أكد على كتشيدلا وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه وأنفقوا أكن نفقاتك مما كبوفنا جعلكم مستخلفين فيه تدعى على أبلا فمنونا وتفسير كلام فنبكى كما يعلم أي نفقاتك كبوفنا
alay abla femununa mustakhlafu de e istikhlafu be femuna la fein tigirere ute e tafsiru kala do kuma do fonna anshi mo soro folo ako ningmai nimba min ziraka ala jenyini akuna nafulula ikomi bi wartigi labatu chukomina aka warla nimba yibla aka warku na e fen fi don aya kuma kun korea ne yo fo o te tafsiru kala ka kuma ide binya kuma yona e tafsiru gafe do kono ale ni fo o ma daraja qorata li mu ala yoro nafakati kala mun daraja qorata ambe katime ma to taka o e ma mun ziraka ke alay nafulu mun galfa kuma ma mun gero nafulula ikomi a adama de ndama do mana dobla ka warkuna ni doy bla ka nafulukuna na pi ka tasra mun fe ba ta o fe a toro fo ti diskuna kada ka ale de tado a pi ka keta ba keti anji man soro folo la ka no yam abambe de yana komi ma bula andadilu na hina na mina hina nula na ma min gi am kabawla min yagawla wal iyad billah ambula nganga fu nganga wala mi mando ani buya ka kawla ani karama ka kawla so ja am ga femin jaw hele tate wallahi imana nafakati ayawna shurutu fle ibisram ireka ka komawre على المنافقون كفر وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم أي دفع وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله ورسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كارهون ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون كم ياتو مرافقو كنفقات تنين ياتو على تكفون أداكو مدى على لو تسكون مدى على كلا ولا يأتون الصلاة كنا سينما إلا وهم كسالى فاقصر السليابولا ولا ينفقون وتن نفقاتك إلا وهم كارهون فاقصر بعد غامدوي ننانجو نزرع آية التي معكم أي إسكا أن يلب لليل نامن نفكاتك كان نسوا جاكم نافي بنا إيربنا دو يكوم يبنا دو إيرك الدبار يكوم يبنا دو إيرب سوني دونا أنجوني نلب لليل وشولا نتافاتي إذا نعمل جادة أنجوني فارفوني بسيلي فيكوفو سيلي بان لا فيا فابك هيري عمول حالاندا فسيل كبا ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى سلف دو سرنا نجمي من السلف الصالح والسرنا كمية نسل كما بنسي هو يرف فرفوني جاب يلا حالي أدمني السليم بولا لا دلا كوجيا كبو يلا karena tayin gmayno binaw miram silla am farfali bina nambo ambul bato ko am silla am snobo nan tlala am farbu funa nona akira dumba fa arihna biha ya bilal Allah fi ani ko yede aka be silla wallahi an jama farful tebino nafakati ambe koni munun ki ala am farful bitala ta doro ga tire la jambe kan yere la ambe ba yere to ibi doni yere min boy kuna ka do ala kula yani kasika bo yani ika prokoto shaytana bulo aka boy bulo Hasan al-Basri de moy bo yo rabbi kono ala bi ga gaskiya lay du taka garanti yoro kilinde shaytane mo baga kunga wi ala ka bi kono to fi ka shaytane ka kilin o sran ta ka blo usko akwale akara yoro bi kono to qur'ana kon ala bi ka garske garanti jongi
وده أتو نفقاتي مدمنا يا كوكو أنا دا على لا ويربي كونوندو على بيا جون حكيلتك ندي با غرسك ندي با سون ناي من نفقاتي باني وانا بلا نونا ناي سوني كمبي الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء ويرى كيلين ونانا شاكل كيلين ويبي كونوندو بيبي على إلى يدو لا يدوم منا أتي لما تخشنا وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه أما نفهم في النفقات على باني ولا بلاد على كذا كحديث عندنا فنا صلى الله عليه وسلم كذا كون كتوك أتفو يكلين دي يكلين دي أكو صدقات تنفلون نغشي أبدا أقاتك أديكين ما كذا بيو دي أبولو بان لا nasro abulo bana basro illa jarabi wore kana fakati note wa anika farafana mi fon fenga ala ba domba ki ganda ko na kwai na fakati ke kabo fena nyabla femununa alay abla femununa do ko afora nyongo na fulumununa abaya kuma kelin yu afora nyongo na fulumununa o koray ma ben na fulu kuna jiye kono ya abey fora ba do de eta tigi folo yo na fulu mun vile bolula antu tigi folo we mo be ga nyon tienta di do be boy do be mo be fofo nyon be nyon tienta oye a tafsir do andara min fe nango ba chama ndaro fe ko ay nafakati ke gabo fena kadaka aya wara bo sonjila o yujmai wa anfiqu mimma razaqnakum aya garske mina yani mustakhlafina fi man janyon wa taraktum ma khawalnakum wara zuhurikum be makilum bi kana ko tiyamindo tiya singadendo ala ya plana fulum nuna فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير فالذين آمنوا لمن يرى وأنفقوا كنفقاتك فلهم أجر برجبول كبير ودوا من غفو برجب من أكفو لمن يرى كنفقاتك yeshitu e balmayatla minana desabatole ko sarabulu e minga ko liman ya arabe ya kuma babe nafakati liman ya noronyo ban noronyo daka don boko ko fenfla be yo sabatira maoma bolo ka faka liman ya ala batu strafi فنفلا كده صدقاتي الصدقة على كلام فنتو ممت والصلاة نور والصدقة برهان وصدقاتي كلمة يبرفدي ما من الله لا أتاك في بلاك الله كل صدقاتي سراد بديم الله ما من الله لو تفهم بلاك تاب الله رجو كلا da to ka fenfla anfla minan wani nafakati shu ani nafakati ko ya fenfla bo islamé la foi mani munafiku yo katamuka kada ka tonnum be wati la ko ni kena kangu ni ala dana rerete na fulu kadi ni de e ma alay aljina songo de ke alif lay ni ani nafulu inna allaha ashtara min almu'minina anfusahum وأموالهم بأن لهم الجنة قال المؤمنون نسان فيره كنا فوق تانتي بلوك على كوكي وتكمن ماي كسر ركون فيرلدو على كانوا وأموالهم على يكون فلو فنسا بلو كنا فوق نفلين يتاي أنت مستخلف فيه إبلام باكم دي وناتب على هنا أنا
ala ma chama yinu afada ma de ma kiye ma ya kala ka sori ma dan sa go ere ga beba fiye nyani ke wa amba jigi afana ka fa be kiye boda ila hara no ba soro ikana fulut la ma di alama asulusu ma di alama hala ushuru ma di alama na fulut ki psiga nyuma yake nin kumaina fo asiginyo bebu wa kalama balma bebu wa kalama ka soro hal ya kuna na fulut la kemai ama kilin di alama o tama ba fe ngona tabe ere de bitlaka shaytan bisila bi era kuruka fenna ga shidi nun ke ala kula kasro kisi ala ka boda kai ala ka kari jama ala ka njidi di majala falladhina amanu minkum kuma amanu liman yara au chela wa anfaqu ninga nafakati ke lahum ajrun kabir ko sarabulu ye sarami nakabu mamunu liman yara au chela umadda liman ya kana ngolo made ye nafakati islamaya jora dawde kan nafakati ka kasama ma do kuna nafulu bebla alakira ka buluka alakira wa sallallahu alaihi wasallam akuma nafa'ani malun kamali abi bakr akon nafulu mane muhammadun nafa kuma abubakar kan nafulu ala kira dungan nafa dina ko di dokoy ala kira tawna ndey ndekele koy ala kira ko mbey sahabo kan nafulu in abado dina ko dila ba mina abado islam fa ndaw ndela ko nafulu mane nafa kuma abubakar kan nafa غزوة تبوك جيش العسرة وكلا بلو اللبن شكو هذا عماني تاما مولا سادن بو مين جولا ودو أبو بكر نانا كان فلو بي أبي ودو عمر نانا تتلجي ودو سيدنا عثمان ويفنجك فعل كرا صلى الله عليه وسلم وما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم أكو فويت يا عثمان بكفي يعني كده ناو أكمنا عثمان بدو أن يدوبو ناكمنا بدو أن يدوبو أسرع لبانا ما لبانا أكو كرامة إدادة تنسى علي جهاز من لا جهاز له أكو لبان دم مامبولو كان لبابنك do fanda on bana matu ko de ambe ba ngu ko min na furu skula fanda do kulu be kashi nyeji de la ko mun olu ma fenzoro ka do akula rane o fa u kashira nyeji de la muna on ma fenzoro ka ke ka ala demebi muna on ma fenzoro ka ala ke ka ere ka kele musaka ke jango ka do ta ke ka faranda ka ulu be kashi نقول بك الدوكي كوي وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون نقول على يميني من نغاي ما على كل اوكي انفل بركات الله على تيم كوي بيتم ما دمو دام دو بلاسرا امانا من بلاسرا او كبارا كونجلي اتسيكا فويكي يامني امانا تاكا من دويا اتسيكا تصرف فويكو لابلي imana taka mindo ya ikafuito labli fona sori yeminga sadaka jare wali taraka wakfu mundu warat man chamfe jiman chamfe wakfu ko man chamfe sadaka jare ko do kon ya fam do bi don doni kala mi won na chamfe we maralinde ambe be maralinde la kamara mana fon fen sore ba anga marali tara sirola fo marali damatmela fam ge marali ko marali minate foi fara eka te foi sima fotoro adaka marata ya damatmela inde dingweble inde modingweble niye limania de tenena ka do asrawfe anga ni fandan jamana ni desebato jamana ebi ka activité wala be fenzoro la fore milliard chama danka to bla wali kata fali ka ke war façon wero wi ko la sabuyi
katora ki sigi ni fanda be kashion be misiri kon sigi ni fanda be kashion be skidala hakili jume men fa te famu nga niki ba fo ko de war ko kalama on da kalama nga alami wardla kon ba kalama alami wardla alami sandla alami warjabla du ko jogoro ambe ko de ka kumallasi wallahi marali façon do be herato la nema fonna politiki siga islam yala de adaka neta fo marali harami o koroy ni marali kun harami na politiki to era kunti islam yala jaga ko kuma kunti ni mara me jaga marali de be dokoro abu jaga bo nema fo marali harami nga febbe kan hakala khairul umur awsatuha ko be kan hakala islamay mai liman yabu ma min natak dan hakela ta adama de nata dandalaw akira yo defa sallallahu alaihi wasallam woni wolongelem va sanu blela ka adama de gelema ba nata ka kefla ni ya kefla ya sabana nata ko foita nata fa foni boko kera dako nimbede mamma ayre kunkuru ni sharia ka blasral kan sharia ka blasral kan de ba adama de hakilisi ire bayi في هذا القدر كفاية جينا من وسرة تسعة وسبنا ننا نيشي فاندو مسا نيشي بل مد سباتو مسا نتشامنج علي أداك علي تشامنج عثمان نو يودم ميريو إتا لو تللا كنا فلتيات تيجا كيفوكا أو يوكا دمته ميوا عثمان أبو بكر عمر عبد الرحمن بن عوف يا كتدي lu era tiena on wasambe mana ay to anga chama nge alaysa nga bi on mana wasa chugo ani sra benyona ani jatke benyona akan na ba ne ko ma de be sra kan na fuluka chugo di mambe ke ga nyuma ya kala ko fale nu o bo mimbe kan na e ma bo ala de ro e be ke ga mindi o be di ala de ma ta khafa ala hada bisra munye na kada ka banke na bana ma batiki ka kodi la ha mi black na nga bana de ka kola ni be ya wardo sra wara fe minta ala jeyni ni kanga sra o warde bani kada ka no bana wi tache ni e ma do ala kola ya mbike ki tado ala kola ala kira foli mi ga disala ko ma nyaka nga bo ma flambe na were de foko ma mini na folo babulo ala tala ka adame na fulun halakili ka halaki redi ku cien sraka nyala no fende me minim bangna ka halaki cien sraka okay ko de fu ku bi fon fendo cien srafe bi fon fendo nyuma ya srafe ko israfu to la tabziru to la imanu chaya chugo o de bi nyala wa bu mo nafafa ngadon yo shetana kala ide shetana de banzra ichugo done ifarate kuma ichugo done yo da tiyasura ha ichugo done da tiyasura bab sigi ichugo don ngai bolo bande do be tege ka gelenga bitla ka bolo ba ku ka kobechi alaka bodakan alaka njidi limanya okmana mamunun liman yara auchela ninga nafakati ke ko barajibu e mingabu aha وما لكم لا تؤمنون بالله وما لكم ميوصرو مبا على لا تؤمنون بالله كوتي لمن يعلم كوتي دعلك الليلة منا أوتيكي كسردون والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم والرسول يدعوكم كسر كريرين ينمفل أو كلا أبكيك أول باك دا أمنا مبو بالك دا على لا كسر كريرين فل أكلا أنين أمتكلين ده أمتكلين بني نيروني دو على كلا على أمبلا جا ni على
ka limaniya baliya ke kabakoya ye o bɛ se ka kɛ cogo di ka kira yɛrɛ to aw cɛla ala kira tun bɛ to k'o fɔ sallallahu alaihi wasallam ko dɔw bɛ yen n'a kɛra a b'a fɔ a bɛ nin kɛ ka ne yɛrɛ to a cɛla ada'u al-jahiliyya wa ana bayna azhurikum jahiliya welela kan a bɛ segin o ma ka n yɛrɛ to yan o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye hali dutigi ko dɔ bɛ i yɛrɛ ɲɛna n yɛrɛ sigilen ɲɛna dutigi b'o fɔ o de y'a to don dɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam qala yawman li ashabihi don dɔ ko alakira ko a ka sahabo ayyul mu'minina a'jabu ilaykum imana ko ne ko mu'mini jumɛn bɛ yen n'o ka limaniya baw kabakoya mu'miniw la dafɛnw yɛrɛ ka limaniya la mu'mini jumɛnw ka limaniya bɛ aw kabakoya ka tɛmɛ limaniya bɛɛ kan qalu al malaika sahaba ko ko mɛlɛkɛw لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون تفو إلى تسبيح تقديسه لمن يكون داي كافريا تلي من يمنا سكانة تالا منافقيا تالا على سوسو تالا فوي تالا قالوا الملائكة كم ملكه قال كركو وما لهم لا يؤمنون وهم عند ربهم يكون ملكه بل كلمة كسروا بوم ما يروي bu ma yoro korote ko melekaw nyebe ala la de la nga melekaw be malakutu mina jongwala uni ala ka kabako mi ala kasrun kateme adama dunga ni kateme jino huwa ma lahum la yu'minun wa hum 'inda rabbihim kumuna melekaw tilimania kasra ulubu ma yoro wa ala yudla fana ku ke utanga somi toydi nigilamu ba adama di somi سمكنا على كتكوم ويرتول لا يأكلون ولا يشربون ولا ينامون ولا يتناكحون منا مي ربادو بدمني ركك ملكيو تجمني تجيمي كفونيو يتوفي ko kerami ko melekaw ta samani kirawo cika buda ote qalu fal anbiya aw ko ma nabi mo ni ma so melekaw tama nabi mo ngalimani aw bonga bako yada qal qa'raku wa ma lahum la yu'minun wal wahyu yanzilu alayhim ako muna nabi mo ke kuluti limani atko ko ka soro wahyu bi jiguka wahyu bi jigi nabi mo nga humulu bal kalimani alkana na ka sahabo wi barula abuke ga akili jaga boko kuna الله أكبر قالوا كوكو سابوكو فنحن كوكما أنا كون رئيسا أمني إننا ما يه كلمانيا كديلا كتغينا في عيني جهاد أنا كون وعلى كراكما وما لكم لا تؤمنون وأنا بين أظهركم أمناوتي لمانيا نيرا ما باتلا يا رولي تاكنا نغون mana yon zama sama ina itaye ce ta o ta kirat lela de na yon zama na na itaye ce da ta sahaba kira bo jalat ke o bana o khilafu shudule ako mumba o bali kalimaniya ne ran yana ma ba acela ulu sabab foza mana kuma to alkira rasul sallallahu alaihi wasallam fa alkira kuma ولكن أعجب المؤمنين إيمانا قوم يجيئون بعدكم أو من بعدكم يجدون صحفا يؤمنون بما فيها أقوم غدو دبنا أو كفي ولو من يبوغن وتلير ما بنت لما وبنا مصاحف دي سورة وبنا قرآن دي سورة بلولا يؤمنون بما فيها مما كتابين وبنا لمن ينعي كسروا من يه أو من يرى درشك بلونيا وما أو يه من ياسل وملوي أكون نقول لك لمن يكوا كوي يا دي سين
don ba do kuma do fala nga duraru saniya ko niya aturuku fara nyonga niya nasra be fara nyonga ka be ka hadisa kana mai Allah ka lisraka cha ani ko faado la ko garibu do ko faado la ko dhaifu do niya be fara nyonga kuma in fara nyonga ani kuma ere maana ibai ka fo ko hadisa aka kana da ka ya ka kala kira yuni ulukun gaba ko era bele kawde kaliman kira ko te kaba ko nabi mo kira ko te kaba ko ulu yaru kira ko ta te kaba ko te ani takafsan nunda e mato no de ama fo afdal da ko a'jab nak may le bana beni joro do beni ka khaso yusuf in kuma wona do bi ala kira sallallahu alaihi wasallam lamana mo fana nu sira kaliman yakanye be daraja min soro hadisa kina mambula nako ma do de binanna mushafu surai an dan yodeyo jango an ga min jamana mi were fa dan jamana ka doore yaro ni sekera mi wona ta dugu ko ni akmeni nguini la o maganda law ga an ga toroba dama mbalula ka sayat islamé do amal kiraka dugu alekoni amana bima fi al-mushaf mimi qur'ani ko na daro de la adara qur'ana kono tadila note foi ama shera wara foi ye anyana nta kuma dola ni ala ya no imani tara makka kata madina kata alkire dalif la kata baqiya kabur dola ka kabur korokoro ban ni fen ye ka madina reski tugoni kiraka misiri re konna bana obatu sa abe ko mi fedo mba abaruk bige bi nga sey nana ko re kenaka we shera do nga minga chamfe we ma min do soro de ka chamfe mana alkira du chelay ala refle ko defo ko munaw tillimaniya kasro kira re nyena mabala ko wele ku kallimaniya umana na kira re nyena mabkiga mamun wele nulu tlala kabban o ban ko ka bude da to sahaba daraja ka bunchugo mina alkira tle ban fana kololo ka bude ma bo chugo la na foro fon ko la horma ka bu a fait la horma chini fana kabu hal sumalo imbeti sumalo adaraja kabu tukum na abatu daraja kabu ala kuta fana ka jugunte de so wati samanti e to bunya o de be fari ka ala kuta ka ki ala kuta to sangorota ala kan kisha وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين وقد أخذ ميثاقكم كوكا سر على ليل تاو ليل كلا وندمناني على شيء رسول كلا دو كو ني ليل دي علي نبه فوشي كبان فآدم قصر لا أديو دمنا قوالا تاسي القيامة سنة سلمة في عالم الأرواح ونيو بيني ألست بربكم ندت أو ما يواني بشيرا بكو ترى القرآن بوك ما ينبرو إني بعد ما دفعوا في من الجين كنا فبدي شيرا كوكو كابنا من نيا كافوكو على دي على ماي لا تعرف كده بوك ديب بقولوا فطرة يا تو عدم دي ناتورال ما أدام على لكو كافريا جووني كافريا حتلو دي بنا نيامي سبرو أبنا لا يبين دي بروتو تعدم دي وداتو إمانا عدم دي فهم فمانا قرون حال كافري فين أكلي بيجي على كوبا كونو على كوبا كونو أدلتشو يرلا أيو لا يدو تا وتبيه كابيني كما جان ندتا أو مايوا كل نيبه آدم ديو دمنا بلوجو كل كوكا فوكا تاسي القيامة سنة سليمة بك مو ونينغالينا أبكو أهو فانا منو بكا كافية وبكا كو لايدو دي بروتو دي آدم دي لا لايدو بروتو لو منو يه لايدو تالي كافو بنا بطويا منو يه لايدو تالي أكا كليبان دياكا أكا تكياكا كسرقا نو لايدو بروتو
إن كنتم مؤمنين إن كنتم مؤمنين ناس رأي مؤمنين إن كنتم مؤمنين ناس رأي مؤمنين ويا شرطي هو الذي ينزل على عبده آيات بينات هو الذي ينزل على عبده الذي فابا يجيني كاكد بك آيات آية ولا بينات من ولا ولا آيات بينات بني كلام دويرو بني شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان على ديف ما يفهم يجيني كأكتشيدك آيات أي آية ودجي أكتشيدك بينات منو يبغني كلام منو آية فرباسيالوي ويشين كل شندو الحلال بين والحرام بين حلال ني حرام ويفهم بغني كوي لا ni ba fa gaire kala la filibo kamete ku karamo wore mabba ha me pamba ke ku be me do ba fota do ba fota eni alache sebe ko fe ba la ko la kuma fla me wala ama se bu kede ke kuma fla bola kuma fla me don ba woni onje ja lo bola karamo barka bana yan chugo chugo abi to ha ko dlo ko fo kera nyonga la wala ko abi dala o nyonyende ya ye kuma flame generala ali to abubu ka candidat o kele ko amina na general hali adama ne ya rete general kala fe u fora nyonga wala ambe ngana mun na su ko no kuma flabola ki kale ki yere danga ko premier do ka sura cheti ki kale ki danga ko qualité don du sura bile ko ndebla la do ya ka fon furu ko non vali ka fon da ele ka do garam do bula kata shimon do debola ka don non bula ko ka dama boro ka don don bo sugoro la kulu ke sugoro bore wore ka nafa nyami sugu kono ka sugo shu fere moma ma fla bola mbebge ala diga do anuci ede ibe me she zanro la she shu file o yemani de she din tala ere bisa sa tra kono ma be do bisa ka shere branyonga ko dom annato doma sa blali ma baby do wala o chef ro nyamanga na ubi chef lito e yeli manjane do sa ba sa ba ko tan nan nay do nan sa ba ko ta dur nay ka jufa do ko no jabu yale ala de ya fama sai ala bi ya fo manga la harabi mi reflect kembe ka soro sirani kire barada la ka patron ko kay karamo ko kuma fla fola karamo ko be ma fo ke nganga cleandewa ki dai sarayo ma feya ama am be ma fo fonctionnaire ya ku dai saraya ama fo policier ya ku dai saraya bo imana esigile policier ko me karamo re te kuma kilembo eta sura fengo yi kuma fla fola kuma fla be sura fe la balla ya fle ala na chauffeur ko influencia mo sura fe dona ko mo kana boko mo tanga banama banana ya ma ga da marché police do da ni shera de bulaka nan ni tangani redo ay mo genga do sokono do sa anga kudo no yo nyomulu tedi bete mamne kumbosa ebe ka akolosa ka kisi banama ebe na tla ku mina ka tu fara nyonga e ko fuga warsara ni bana bula utna yela manyona ya genga du ka sokono do rabana
fanga be ka adama do koloshi e be nu mam do be rutu so nga sharia la bato fo pa ko ka blawkna ba na tigi bora agiye ka do dron wala ani ngoni mi nga kan jamana ko da kuna wala sa ka ko fle sebe koy aban aka fotire la ambe ka me awa ni mina na 20 ko fe bi ke ma fla sarade ay resini bi dima bana na tabla jamana kuna ana ke kasra do dlay ni ke ma fla sara shuina shini na do jona abana engano na mbe gelema ko ke marché ye do bulum ma fa bedo de nga angon million do ni ko mesure fion fe mana taya wi yele baga ke fama do ko wari Israël do tay riban jim ke ranya na atake dabe sina blio amado ministère da kunsigira akoka ko so benchara ko mo be so joka jotu ko mai ana ko ka take da do si ibita papier tay ka war do sara war sara kun de ye olu bina e ka bara dan ka chantier bina a surveiller bina contrôler to ka contrôler blakata ka laje ni ka ciment dose kan ka laje ni nege bi ka sola parce que adama do bina blako halle na politique bina joka bla location na mo gode be blako wala saka jamana do mi lakan ko ya gara go ko ingera dono ta do duma bi temeni ka bara ba anga mesure bi yele maka ke warinde nga utara kumi nga mautoje karawo fora nyongola e magistrat to di procureur en bi balate kuma chaman dala nana na dura datugu ambeno de kase oke abana bi 500,000 boka dama ala che karamo bi fo nyongo ni haram yalla ni njoli kay ka procureur ya kono ina benaka do na mi voix na ko ni o dia toto madro rebia fando mi to yote ni mi vi o dia ka toto madro o pani nana o be pere kuna fo ki hawja ki baga ki di police mo buti defere e akili te terengola ble ko e akili be ka blade im soni de on be jena terrain ko be mi ni sa anga karika bla ni etle tandurut le bisaba sorola ni bora halite te ma terrestre o ko bani juju bo la ya procureur bo la ya est-ce que o min floye fo kera nyongo la ba o de bina sura kan janka fote kono salon kono ba voilà sura wajuli kala do ba foto do mais yae wérete bekelinga ngae ka doin beno ka o madla ay to anga sawade ala nyebe ko nuna wala bina ko nun kiriti la ne sewo seni mo numa anga kiriti kala no ala fanga duma fanga minna faratika bude wallahi alladhi la ilaha illa hal ni kafiri itlo majo ikani mayna ikake procureur kana keslamere ay flej jodani minani no e ka fo ne ko aya mine o ya mine ne ni ko aya bla o ya blale ha ne fanga bayde fanga mi na sika here basima wal maki si halaki bama kada ka ipsiga to yoni chamambali ipsiga ma chamanga chinsigi ama ala yu siti ema ipsiga ma chamambana ka chinke ngaloye ka ngo sama fuga yina ka chinko ala yu fana sidi o sey min flibolo yede ala kala jarabido ya fanga yankiri tigelawo fen fla ngo fla de be awdala ngo kile woye ani awnje la harala bambe ni ngawla ngo to kile ndo ba utake fly o jumai awna be jeli mi beni mingera ka fanga kiritike ni dore min da ala tay no ye laiki no ye demokrasi la harambe min ngawla ala ka boda de kan o ado jamana de beka bekay yete juji nganga ke qadidi abakirit ke ni ala ko chugo dini ngoida ala kira ko chugo dini ngoida kirit nganga tike e ka article nganga bokura ne de ko e ka article ni ka o di kirit ke menon nganga bo ala kira kuma ko ni ala kuma ko ni
o make o kungo ya mbeta lahara ala bambe ala ka boda ka akungo flana min be take flay bengera ka ko ga tigeni mi o te ala tay kungo kele aflana bengera mi ga e ma ko falay e a ke ire tay parce que yi warnde e war mina mi mbolo ye tien do ba e ala e hali muso flata haramu ya mama ni tika tle imso flani onje o mi imso wi jango ma wara kakiri ma bo o sura femina na kamo do kasola fula kamo bla kabo kasola fula kamo tonyo fula ka ke procréité de hali kunga na dla o hera kunga boima hali kunga na ke adama de o hera kunga boima ka sako ikele procréité ye chede amana ko ye kilo la tuko ala kire muflisu fo juger ma fo e ko ay muflisu de fo ma ganza mun be to ni misenu na ko o to ni misenu be na ma do bolo bam be ku ke muflisu ya qiyama kenek to ni miseni mun ni mo ba ke ko foli to ni man ni to ni ikatorom bi si adama de ma bolo strafe wal ma inne strafe ona yona ko to ni ka haka bi taya ma do kana al qiyama kenek ay ko bolo ban juru strafe langolo jole bitu حديث المفلس انو يوي بروجرام ما كتو يعني كلا دون بوكا ما تو يعني تادو ها avocat ma كتو يعني كلا دون بوكا ما تو يعني تادو juge ma كتو يعني كلا jango mi ma taka bla bekuna koni ya e atike kwa bana ko cour suprême ko ne la radi ila muaqib li hukmihi alaka kiri de ko fe kiri werati nga adama do nda ko fe kiri were beide hali cour suprême ya fo ka tien di ngalu digima ni cour suprême ya tien di ngalu digima ko tien ya la hara tien tigi ka tien misiga mana ni ma min sera ka ke ka tle ise mbora ika kungo kerengerele ina ato furuba kungo amake ala tay la hara ma ambe to jabi angon ba jiya ka fo c'est des temps amara le do c'est temps la hawla lana wala quwwata to fo itan ko na taala ka kiri kon gadon angon jigi bo de foli ka ala angan emin ni so jara no kiri ye fo ko kiri mina nunta ko keton ni kelam ha katanga jamana yereke jamana dafirle ye ka ke tanki na folo ti bolo itsika ye kiri bunakuka ali ya de mom so ta furu sa droga da papi diskile o ke malla hali ko gelende musor ta furu sa kana papier diskile ma ko furu sa ay juju ina ko nda to isa karamo ma ben kelinga est ce que juju ya la muso kelim siga na ka furusa article du membo fo muso kelinga na e ma chela de ka o ko nyana bo ko ba ka furusa papier dama ka ta dace wali cheka na ka furusa papier de la ka ba kana da muso sigilema se fo itaye da bali fo itaye hala abuka tawarta so mo bulu o dabam bike hake bola ha wali kata titri de la mo ka permis kata bo mo ko fe ka bu patron sige ti permis de ben mbulu wal ma lettre de babulu danga nya sorola a fo papier o papier e ba donc koni titri ni permis yon zoro permis bina nani lettre yon zoro lettre bina ba et biti jija ka titri bo ala itola ka troka ni wele fangana dati khoro kala nambara ere façon anwa'ul ghish nambara ere nono yow ni madala ni jamana be maliya ala ma tiga jamana la bushire ngan ibn nambara nono ya do meya ita met hali bani israila hali israeli tay ma biziga sigini dati ko fe papier kura nga don ba do were kiru tige
parce que o kiri bi tigɛ ni sɔmi minnu yɛrɛ ye fɛn dɔw bɛ yen olu nkalon bɛ kɛnɛ kan o est-ce que en temps papier bɛ se ka kɛ cogo di a filɛ a kura don i b'a fɔ ko foyi t'a la ni tubabu fɛ yen don papier bɛ se ka analyser k'a lajɛ nin ye sisan papier de ye date in tɛ foyi ye bɛɛ b'a dɔn ko ni papier marala ka san 30 kɛ o papier tɛ se ka kɛ kura ye ka bi ni n ka terrain b'a bolo san 10 kɔ e nana ni papier min ye san 20 nka papier filɛ a yɔrɔ si ma kurukuru a yɔrɔ si ma fara foyi t'a la titiri fɛn o fɛn bɛ san 30 bɔ yan olu yelen bɛ fili yan hali maa minnu ye olu si ye o mɔgɔw dɔnnen don ko bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ hali ko ala tɛ se yɔrɔ jan ni san 30 nin titiri min filɛ ni san 30 b'a kan o san 30 mɔgɔ jumɛn y'a si ye a tigi bɛ fanga kɛ yɔrɔ jumɛn ye a k'a ye belebele bɛ ku bɛ da jumɛn na komi e yɛrɛ y'a dɔn ko namara don faama a nana jira min na o b'a dɔn o b'a fanda bagabaga dɔrɔn mais a filɛ titiri don a ka date b'i ta ɲɛ preuve jumɛn b'e bolo a banna preuve t'i bolo parce que ale de tun kan k'e dɛmɛ sɔrɔ fɔlɔ kodɔnnaw ye kiiri tigɛ ni fɛn dɔw ye o wɛrɛ tɛ nin bɔ diɲɛ bɛɛ kabakoyara u ka kiiri la bi sɔmi n'anw b'anw bolo o ka bon n'o ye maa fila delila ka ɲɔgɔn sɔsɔ kana kiiri tigɛla dɔ ma kiiri tigɛla in kodɔnna kun don wa ladiri o fila kɛlɛla wari nɔfɛ wari gɔnnaw de don o don o fila kɛlɛla wari nɔ nin ko ale de ta ye wari nin wari ta ye bɛɛ bɛ kɛ sonyani da bɛɛ la a ko a ye wariw bila yan sini a ka na a y'u bila yan sini a ka na kelen o tun ye nɔnɔ feerela ye nɔnɔ ni sirimɛw ni fɛnw a b'olu de feere nɔnɔ n'a lafɛnw sirimɛw ni fɛnw kelen tun b'o de feere kelen o ye jiri baarakɛla ye a ko a ye taa sini a ka na sini u nana a ye kiiri tigɛ a ko ni wari tun ye nɔnɔtigi ta ye sirimɛ feerela ta ye a ko ale y'a bila ji la ko tulu tun bɛ fugɔ a kan ko a wari ko tulu ma fugɔ a kan o tuma nin de ta nin de ye nkalontigɛla ye maa fila kɛlɛla so nɔfɛ dɔ ko a y'a suɲɛ dɔ ko ne de ta don dɔ ko a ko a ye taa sini a ka na nana a ko kelen ma a ko ne y'i ka so ye so 20 la i b'a dɔn ko n b'a dɔn a y'o bila ka taa o taara i sin so ma a ko nin ye ne ka so ye tɔ kelen dɔ a ko ne y'i ka so ye so 20 la i b'a dɔn o yɛrɛ taara o taara i sin so kelen ma ɔ n'a ta bɛ a ye kiiri tigɛ sotigi kabakoyara o k'i y'a dɔn cogo di ko so ye nin ta ye a dun ye min jira k'o ta don a kɛra o ta ye a ko ne m'u bila ka taa walasa u ka so dɔn dɛ ne y'u bila ka taa n bala k'a lajɛ de ni so ye min dɔn a ko n y'a ye tɔ kelen dɔ in nana so y'i kan sɛgɛsɛgɛ ka boli a ɲɛ a ko dɔ in nana a ko a y'i kan ma da o ma a ko tuma a k'o de ka so tamasiyɛnw firasaw bɛ yen tamasiyɛnw bɛ adamadenya na juge bɛ se ka min fara u boloda la nka olu yɛrɛ b'a dɔn olu mago tɛ jɔ o la parce que u b'a dɔn ko namara don ka ban a tɛ taa yɔrɔ jan o papiye kɔrɔ ni papiye kura bɛ fili yan hali kuma tiɲɛ ni nkalon fɔtɔ bɛ fili yan tiɲɛ ni nkalon fɔtɔ hali a tɛ fili hali tiɲɛtigi ni nkalontigɛla yelen tɛ fili hali polisiw b'o kalan kɛ mun y'a to ni bɛ PV dilan kojugukɛla kan b'a fɔ ko n'u ye sɛbɛnni kɛ bi ɲininka ka ɲininkali busamisɛnnin gɔnyɛ u b'a fɔ taa sini ka na walima sini kɛnɛ n'i nana u bɛna segin ɲininkali kɔrɔ ninnu kan k'a bɛɛ k'i la kelen-kelen a y'a sɔrɔ e kɔni y'i yɛrɛ bɔ dɔrɔn ni kumaw ye ten ka taa ten o ye kuma maralenw ye a kɛcogo ye kɔni dɔ fɔ ten tile fila o kɔfɛ n'i nana walahi i ye min fɔ ani dɔ in tɛ kɛ kelen o jatew de ye min i bɛna min fɔ tile fila kɔfɛ o n'i ye min fɔ i bɛna don fɔlɔ o tɛ kɛ kelen nka an ka fanga mago tɛ foyi la bilen an kɔni mago bɛ min na o ye wari de ye ni min ye wari di o ta ye tiɲɛ ni min ye wari di o ta ye tiɲɛ ni wari tɛ min bolo o mago sa o ko in bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ lahara kuma in mun nana ni kuma in an ko an kana ban ala ko jɛlenw ma bayinati de nana ni nin bɛɛ ye o tɛ wa fɛn banginenw ayaw bɛ yen minnu banginen don ala de ye aya banginenw jigi an k'o de la n ko alhalalu bayyinun alharamu bayyinun a bɛɛ ko tiɲɛw
baara ɲumanw bangene do mɔgɔw ye nka mɔgɔw tigɛ k'o kɛ baara jugu yɛrɛ bangene do mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ kɛ ka ɲɔgɔn dan o kɛli la nka o n'a ta bɛɛ an ka dalilu de ye k'a fɔ ko bɛn ma kɛ kow ka ko de y'a to an ma se ka tile k'a dɔn o tɛ tiɲɛ an yɛrɛ ka jamana bi n'i y'a kungo bɔ jɛnɛya la bi k'a kungo bɔ an bɛ ɲɔgɔn ka nafolo détourner min kɛ nkalon kan k'a kungo bɔ o la ka ɲɔgɔn tɔɲɔ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye nin damadɔ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ bi i bɛ ɲɛda kura ye an ka jamana silamɛya la dɛ a filɛ tɔɲɔni fan bɛɛ la tɔɲɔni b'anw ka fɛn bɛɛ la fi kulli majal a bɛ sugu fiyɛw kɔnɔ tɔɲɔni parce que n'i ko tɔɲɔni dɔrɔn anw hakili bɛ min ye dɔrɔn kari do kaso la kari ka nin bɔsi a la o ye tɔɲɔni kumabaw ye nka tɔɲɔni misɛnmaninw de fana bɛ yen hali i b'i muso tɔɲɔni min kɛ o de fana tɔgɔ ye ko tɔɲɔni i b'i denw tɔɲɔni min kɛ i b'i ka maradenw tɔɲɔni min kɛ ko sini b'i ye nin bɛɛ de tɔgɔ ye ko tɔɲɔni cɛ dɔw ka tɔɲɔni barika ka bon jango ka ɲɛsin musow ma nin bɛɛ bɛ yen i filɛ e tɛ don so kɔnɔ e tɛ ye muso tɛ se ka kuma i t'a ka hakɛ dafa a tɛ se ka kuma i tɛ mago ɲɛ a ye a tɛ se ka kuma nka fɛn o fɛn fɔra e kɔni e de ye cɛ ye yanni anw fɛ yan cɛ kɔni de ye cɛ ye a b'a la ni cɛ ye fɛn o fɛn kɛ cɛ y'o kɛ a b'a la e ye cɛ ye nka i t'i dama fɛn foyi ye hakɛ dɔw bɛ muso ye e kan hakɛ dɔw bɛ e yɛrɛ ye muso kan ko in bɛ ten walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf ne bɛ musow ye o yɔrɔ b'u kan cɛ dɔw bɛ se tɔɲɔni na dɛ a cɛ dɔw bɛ yen walahi jango muso caman mara la dɔw yɛrɛ yɛlɛma bɛ dɔ fɛ yen ka dɔ ba ko dɔ in ta muso caman bɛ b'an kɔ yan dɔw bɛ yen a bɛ fɛn bɛɛ kɛ tɔ kelen ye hali a tɛ se ka a bɛ dɔ in jɛ fɛn bɛɛ la hali a tɛ se ka wa hali a t'a dogo a la n'a ka d'a ye cogo o cogo a k'a kɛ ten e kɔni e sanga banna ne yɔrɔ i dawula banna n'a ka di i ye sigi i denw kɔrɔ n'a man di i ye taa o de b'a n'o cɛ o dɔw ta y'u ka denbaya ye n'olu kɔni bɛ denbaya kɔni kɔnɔ maa si se k'i firifiri hali a denw hali maa den tɔɲɔni hakɛ b'a la o i ka baarakɛlaw de ye baarada ɲɛmɔgɔ ye i b'u tɔɲɔ i b'u dekun i b'u nisiri ka da u kunna u man ka min bɛɛ kɛ i b'u bila u bɛɛ la bɛɛ de tɔgɔ ye ko tɔɲɔni an bɔ nɔgɔ la cogo kasi bɛ du bɛɛ kɔnɔ sigiɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn kan furuɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn kan baaradalamaw bɛ ɲɔgɔn kan jamana marabaw bɛ jamanadenw kan jamanadenw yɛrɛ b'a marabaw kan bɛɛ bɛ ɲɔgɔn an kɔni bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ de ɲɔgɔn tɔɲɔ de ye appel labɔ maa si t'a miiri ne nin de kan ne kan ka nin de kɛ ne b'o kɛ a tɔ ne b'o to ala ma adamaden i kan ka mɔgɔw gasi sigili min kɛ jango fanganin bɛ min bolo layi n'a hakili mana jigin nin yɔrɔ in na a bɛ maa siran dɛ cɛw ka nin yɔrɔ jateminɛ dɛ ko in tɛ muso dɛmɛ kuma tɛ koyi a b'an fɛ yɛrɛ dɔw ye tɔɲɔnikɛlaw ye dɛ dɔw mago foyi t'u muso la hali ala ye nɔgɔya kɛ dɔw ma u ka denbaya t'a dɔn alakira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli a ko aw la hɛrɛ ma min hɛrɛ ka bon a ka denbaya ye a ko wa ne de hɛrɛ ka bon n ka denbaya ma ka tɛmɛ aw bɛɛ kan ko ala hɛrɛ ma de min hɛrɛ ka bon a ka denbaya ye a ye sigida la baarada la bɛɛ ko e ka ɲi kari ka n'i y'a tɔgɔ fɔ i bɛ a muso aw tɛ nin dɔn la kafiri ka fisa karisa ye ni tɔgɔ dɔ fɔ sisan a bɛ bɛn dɔ tɔgɔ ma sisan k'aw t'a dɔn an ka furu de kɛmɛ n'i ye fɛn ɲininka n'i ko min muso mankutu e t'a dɔn kari e t'a dɔn walayi nin b'a yɛrɛ kɛ silamɛ de ye kɛnɛ ma o kɔrɔ ye ko tiɲɛni kɛra dɛ tiɲɛni kɛra dɛ a bɛ alhamdulillah karisa kɔni a y'a seko bɛɛ k'a ye o fɛn bɛɛ k'a ye i t'a ye ko muso b'o fɔ cɛ i t'a ye ko cɛ yɛrɛ b'o fɔ muso la an bɛ sanfɛ sa o dɔw b'u ka kun ka k'a kɔnɔ muso minnu fana ka baara ye tɔɲɔli ye fana bɛ yen dɛ dɔ bɛ ɲa la dɔ b'a cɛlakaw la dɛ cɛ tɔɲɔmusow fana bɛ yen dɛ
like nisiri ka dai kuna dusukasi bi ni ki fa ka mashita do iyo yenye blembe dusukasi be ni kiba aka kofo ibe do kameti like e ma di muso nyima soro ma sebe ba wallahi adeni ma sebe ba atite manjila na Uta baby. Okay. So ko ni chema la fie bro. Ma ke mai na me follow de. I'm so bad. I wana ala kan shiga ndanga ama na mso faso kwa bi do igasira. Ni ma fara di zuga shi de bi fa ko. Parce que ni ki ba kele kuma bebe de fara ka ikele. Ka daka kene mamma sebe na ka jaku ya masebe ya. Na nani edo abun bugo shorila. Isigi neta kada ni ko kile akota ite lafia bu ngan na niya yela la signon ve du ko nam so munum be walma ni nanani fe be de ba mawdu am so fazo furusa ga ko de ni ki ba bla masiti farika ko ga bla ifa bi kele babi kele dai ba ibini kasa o bana o so fana ka sabali ko tubu ka sibu sumolu yere bunya kam musoka iche ka hake ka buika ka teme fataka ifurle ko aka boka teme bataka ce de ka hake follow am soka ala na ka chile ka hake ko anga jado la ngoy be bana beki yere do beki tuwa do ete o tonyo ni miseni nunde dusmu bi danga kala mado nere bi danga kala o de kelo ga jamana yere ma chaman nagash so bi shigi danga wale chebi tleki ni de undanga ba danga du na bituga ke na do ni amina ben abim ne de jamona tigi dusuka shiliya so do bi tlega che danga jamoni mi ma fam angon bu delu ka sabali ka danga imbwal ani toro lay ka sabali ka goke danga mayde tem so do ba dai fona srone de ma toro du ngone o dum ba sura toro be fan anayi danga wala ma to ne ka dugo be mne de ma che do garsi ga bisinga chenti kele man bolo do fo fena atsa kale reta do fo fendo e to ni kala di e ba do ala ka hina yoro ka janka boto ni kala wala wal de fle bolo bi ko be kala bi fe be kala atiga fo ifo adam so do wore be nu furla ka ta yoro ere tula do boralla modiana ka ta furla alnu ko bi suta ta yoro tula do wore be fayre te balola bli nu ko bi ta yoro ere tula do wore be ma jole yere ta bula ka so ana alam ne fe yiti sa e ka du ma ke façon ya alam ne no yiti sa mana sedunte mami tawro tala o tigi tonyoni o ka ko ala ide da ko ma tonyoni na ka duwo yele la pala ba laydu de tay ko mini deme halla ka rasoni go fe mo cedo ka marché bi tiya bi jawum so a bolo bani de jaram so parce que aku fe ro mina a heratim so mo ifanda na mako nga dongi da goro ko nga da ifa mara maka shigena ma nigi deski ni marché be nigi afa mbu neni ato angu neni ya kapsa zurwa ku neni parce que lu bi ka warde mine to photo nye photo yani kana bi neni folodi ka a cin ndanga de abite sabi na bi ko na abite sa o te na bi yana ko e te mu ga sukoro mu ga o to ire iti mindi ba mai bodin numa iti mindi fa mai bodin numa ya duka shiga bode malan wala ya duka shiga bode etika kariya ka mindi wolo bama ibo de din ma tlaka illa go shika farak yere bi yele mati ko ce n'est rien ko pas de quoi et ce n'est rien wa attends ce n'est rien malla ko wata de fuyi bon o do de bina tlaka na ke haltu wa fla soro
marché de bina tiɲɛ k'a ka ko bɛɛ tiɲɛ hali 1000 ale yɛrɛ mago b'o la bi a t'o sɔrɔ olu de bɛna dugawu ɲini ni m'a fɔ a bɛɛ y'o ye dɛ nka a ka ca la dɛ ne bɛna a ye dugawu kan ye vraiment ko bɛɛ tiɲɛna n yɛrɛ m'a dɔn ye fɛn o fɛn kɛ e t'a dɔn nka ne b'a dɔn e ye min kɛ a tɛ se ka f'i ye subhanallah.